Cherifla Teleso Jabarani Flebro ama fuka walimando ko aw ka jamgan sariya blo an ye layiru ta aw ye ka fɔ an bɛ Sikasokaw fɛ yan nɔ Sikaso bi ani cakɛda min do o ye kiiritigɛso ye n'o ye tribunal ye tribunal tɔgɔ la bi Sikaso yan Sikaso tribunal kɔnɔ an y'an ɲɛsin min ma o de ye juge d'instruction ye babu an bɛna sigi min kan bi Sikaso kɔnɔ yan o de ye nin hakilina ye le thème du jour les crimes du viol et de la pédophilie de l'instruction au jugement ma welele o kɛnɛ kan l'invité du jour n'o ye an ka ma welele o ye monsieur Djigi Diarra magistrat juge d'instruction du 3e cabinet du tribunal de grande instance de Sikaso an n'ale bɛ ɲɔgɔn fɛ nin kuma in na Sikaso yan walasa ka masala ni hakilina in kan Sikaso yan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye Kiribo ɲɛma an b'a fo le président du tribunal et le procureur de la république u n'u ka jamaw bɛɛ lajɛlen les magistrats du siège et du parquet an ka foli bɛ se ninnu bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ an bɛ aw fɛ yan nɔ Sikaso halisa jamukan sariya bulo ale gɛrɛli la aw la an kɔni ni an lajɛbagaw an bɛɛ lajɛlen ye faamuyali sɔrɔ nin kɔnɔna na anw ka ɲininkali kun ka ca de telle sorte que sigi an bɛ sɔn ka fɛɛrɛ kɛ ka na Sikaso yan bilen a bɛ diya an yɛrɛ ye an bɛ sɔn ka na Sikaso ka na kɛnɛ camanw yɛrɛ sigi ni tribunal ye nin ko ninnu kan parce que ni bɛ ka walawala cogo min na nin maa maa bɛ bamanankan mɛn bɛɛ bɛ yɛrɛ ye nin kɔnɔ caman bɛ yen u t'a dɔn ko nin ye sariya ye fo n'i y'a kɛ tuma n'i binna minɛn kɔnɔ a k'a fɔ ko i ye nin kɛ an tɛ kɔn a ma k'a furakɛ a bɛna kɛ sababu ye ka den mun tiɲɛ k'olu kisi a ma ne bolo o ka fisa ni a kɛlen k'a fɔ k'a ka ɲangi n bolo anw ka laɲini ye jamana faamaw ka anw encourager nin na anw dɛmɛ nin siraw kan ka jugew lasɔrɔ ka sariya baarakɛbagaw lasɔrɔ u d'an ma min bɛ kɛ sababu ye aw sigilen bɛ ko mun kama o na se ka ɲa dɔ na se ka faamu a la e filɛ ka nin min fɔ maa si tɛ k'i bɛna bin ni minɛn kɔnɔ ni a ŋaniya tɛ yɛrɛ la dɔw bɛ nin kɛ olu yɛrɛ bolo a tɛ maa lase kaso la e sababu la bi o tigiw na bɔ o fili kɔnɔna na a diyara n ye o kɔfɛ an ka kɛnɛ in kan an b'a fɛ k'a dɔn ni nin ko ninnu kɛra a b'a fɔ mun ma ko instruction dalen b'a la i b'a sɔrɔ n'a fɔra ko crime aw ka sariya gafe in aw b'a lakalan ye ko a bɛ nin code in kɔnɔ le code pénal et le code de procédure pénale a b'a kɔnɔ ko sɛgɛsɛgɛli kan ka k'a kan juge d'instruction fɛ ni e yɛrɛ o juge dɔ ye bi ko ninnu bɛ latɛmɛ cogo jumɛn na o instruction bɛ kɛ cogo jumɛn na ayiwa o question fana diyara n ye kosɛbɛ parce que o ko kɔnɔ ka dun a kɔnɔ ka dun mais a kɔnɔ ka dun n'an y'a walawala n'a kɛli bɛ mun kɔnɔ sini o t'a kɛ bilen n'an donna kuma in na k'a walawala sariya sɔsɔ in violi pédophilie n'a jiginna mɔgɔ min kɔnɔ n'o ye nin kuma in mɛn a b'a bila parce que ni misaliyala mɔgɔ min ye pédophilie kɛ ou bien mɔgɔ min ye violi kɛ ni an bɛ se ka comme an bɛ se ka to tribunal kɔnɔ yan ni gendarmew y'i minɛ olu b'u ka enquête kɛ k'a ban n'i nana tribunal la u bɛ sɔrɔ ka na n'i ye tribunal n'i nana tribunal la procureur bɛ dossier lajɛ mun de kɛra fɔlɔ a kɛra cogo di a b'aw sigi a b'aw ɲininka n'o y'aw ɲininka a bɛ sɔrɔ k'a fɔ ko an ka nin bila ka taa sɛgɛsɛgɛlikɛyɔrɔ la parce que crime de don crime tɛ jugé directement sɛgɛsɛgɛli de bɛ k'a la wajibiya la o sɛgɛsɛgɛli min bɛ k'a la an b'o de wele ko instruction donc question ye fo n ka walawala ka ɲɛ parce que ne fana ye juge d'instruction de ye Sikaso kɔnɔ yan n ka baara bɛnnen don sɛgɛsɛgɛli de ma ɲɛɲinini n ka baara bɛnnen don de ma donc o ɲɛɲinini n'i ye viol kɛ procureur b'i bila ka taa ko instruction na ni procureur bila ka taa instruction na président bɛ juge d'instruction dɔ saisi k'o sugandi ni président ye mɔgɔ min sugandi a ye Kulibali de sugandi a ye juge d'instruction Diarra de sugandi o de bɛ sɔrɔ ka nin baara in sɛgɛsɛgɛli daminɛ i bɛ sɔrɔ ka na juge d'instruction fɛ yen o ye procureur ta nɔgɔyalen a la fɔlɔ dɛ i bɛ sɔrɔ ka na juge d'instruction fɛ yen juge d'instruction bɛ sɔrɔ k'a lajɛ n'i nana juge d'instruction siɲɛ fɔlɔ min na fɛn saba de bɛ yen a bɛ se ka mun k'i la don fɔlɔ min na i n'a ɲɛ bɛ kɛ naani ye a dara ko la o a ma da a la o sariya ye bere saba de d'a kan bere saba de d'a ma bere saba mun n'a bɛ se ka bere saba in kelen labɛn gosi kunna o don fɔlɔ la dɔrɔn o bere fɔlɔ ye jumɛn ye n'a y'a ja a b'a fɔ ko a nin ko in sika ka bon ka tɛmɛ a tiɲɛ kan a bɛ se k'i bila ka taa so awɔ parce que sɛgɛsɛgɛli hakɛ d'a ma
sariya o hakɛ d'a ma parce que f'an k'a fɔ k'a jɛya de nin kuma in an bɛ taa ka na ni nin kuma ye o parce que mɔgɔ dɔw b'a fɔ ko an y'an ka mɔgɔ ye bi sini a taa tribunal la an da bɛ se a yɔrɔ ma an y'a ye tribunal la bi sini a bɛ so munna juge b'a kɛ juge dun tɛ sariya voter sariya y'an bɛɛ jɛ de e ni ne jɛ de don donc n'o yɔrɔ man di ye i kan ka sira mun taama pour ka bɔ sariya kɔnɔ jamanadenw b'o sira dɔn mais mɔgɔ min na don fɔlɔ-fɔlɔ min na juge fɛ yen k'i ye kɛwale kɛ a kɛwale jugu bonyana a dɔgɔyara sariya ye bere 3 di juge d'instruction ma bere fɔlɔ ye n'a y'a jɛ a b'a fɔ siga bɛ nin ko la ka tɛmɛ a tiɲɛ kan parce que dɔw fana bɛ da dɔw la ka sɔrɔ o t'o la dɛ kuma dɔ bɛ fɔ dɔw ma k'a y'a kɛ ka sɔrɔ a ma kɛ mais juge d'instruction mana bɛɛ sigi k'aw lamɛn sariya b'a se k'a yamaruya k'o don a dalen don e la a b'a dɔn i tɛ tunu a b'a dɔn k'a fɔ k'i ye mɔgɔ ko ladɔnnen a b'i bila ka taa so mais i bilalen ka taa so a bɛ kɛ mɔgɔw ɲɛna ko kiiri banna kiiri ma ban dɛ sɛgɛsɛgɛli ma ban a ma daminɛ fɔlɔ yɛrɛ bere filanan ye jumɛn ye n'a y'a diya a b'i bila contrôle judiciaire la contrôle judiciaire ye jumɛn ye k'i bila jateminɛ kɔnɔna la jateminɛ ye jumɛn ye fɛnɛ a bɛ se k'a fɔ karisa e bɛ taa so mais i tɛ bɔ Sikaso territoire sanfɛ misali i tɛ se ka taa Bamakɔ i tɛ se ka taa Bamakɔ hali Buguni yɛrɛ i tɛ se ka taa Buguni n'i y'o kɛ a b'i minɛ o dɔrɔn kama k'i datugu kaso la a bɛ se k'a fɔ fɛnɛ karisa i kana gɛrɛ karisa la yanni nin waati cɛ don o don i kana tribunal la ka na papier dɔ signer an k'a ye k'a fɔ i ma boli o ye bere filanan ye a bɛ fɛn dɔw de o de ye contrôle judiciaire a bɛ gɛlɛya dɔw de ta ka da i kan gɛlɛya mun kaso tɛ sa nka i t'i yɛrɛ bolo a b'o gɛlɛya ta ka da i kan bon n'i y'o gɛlɛya kelen o kelen sɔsɔ i bɛ sara sɔsɔ kɔnɔna la o gɛlɛya dɔrɔn sɔsɔli kama viol ko tɛ bilen dɛ o gɛlɛya dɔrɔn sɔsɔli kama dɔrɔn o juge ko i kana mardi o mardi tarata o tarata na tribunal la i kana papier signer tarata kelen e ma na juge b'i minɛ o tarata kelen bilali kama k'i datugu kaso la parce que i tɛ daramɔgɔ ye o a darila de k'i bila ka taa so k'i kana tarata o tarata e mana tarata kelen a b'i minɛ k'i datugu kaso la o kama o ye bere filanan ye bere sabanan mun ka jugu ni bere bɛɛ ye maaw yɛrɛ tɛ mun fɛ kosɛbɛ o ye kaso taga ye juge d'instruction bɛ se k'o a b'i bila ka taa kaso la a ko kɛra tiɲɛ ye fɔlɔ o ale y'a tiɲɛ dɔn fɔlɔ o a ma tiɲɛ dɔn fɔlɔ o a bɛna sɛgɛsɛgɛli de kɛ c'est comme si i ye bouton sigi k'a datugu n'i ma maga la i b'a dɔn fɛn b'a kɔnɔ wa ayi n'i ma dayɛlɛ mun b'a kɔnɔ e b'o dɔn wa n'a finnen don i t'a dɔn n'a finnen don i t'a dɔn a jɛlen don i t'a dɔn donc o waati la fɔlɔ an b'o o duti de kɔnɔna la fɔlɔ kumakanw dɔrɔn de fɔlen don mais dalilu tɛ yen fɔlɔ mais malgré que dalilu tɛ yen kumakanw dɔrɔn de fɔlen don juge b'a fɔ ko n b'e datugu fɔlɔ a bɛ sɔrɔ ka datugu kaso la n'a datugura kaso la o ye instruction daminɛnen ye mais yan'a k'i datugu kaso la a kɔni b'i ɲininka dalakan na karisa ko in a fɔra k'i ye nin de kɛ nin de ɲangi ta kalen don ka bɛn i kan tiɲɛ don wa tiɲɛ tɛ nin jalaki ta don ka bɛn i kan tiɲɛ don wa tiɲɛ tɛ o don fɔlɔ de bɛ wele ko première comparution première comparution de y'o ye o ye ni juge kɛ don fɔlɔ ka ɲɔgɔn ye ni juge ye ɲɔgɔn ye o la juge bɛ sɔrɔ k'i bila ka taa kaso la n'i kan ka taa kaso la n'i taara kaso la ko de wulila dɛ parce que juge mun y'i datugu o tɛ se k'i bɔ dɛ an da bɛ se o yɔrɔ ma dɛ o kelen tɛ se k'i bɔ a bɛ se k'i bɔ a kelen tɛ se mais ale dun kelen y'i datugu ale kelen y'i datugu a tɛ maa si ɲininka parce que a tɛ maa tɛ hali président k'a f'i ɲɛna hali ni jamana ɲɛmaa y'a wele k'a fɔ a ɲɛna karisa kana karisa datugu sariya ye fanga di a ma a bɛ se k'a datugu foyi t'a la juge mun don juge lafiyalen don ni n ko juge lafiyalen don sariya kɛ mɛ k'a tɛgɛ bila pewu il est indépendant k'a tɛgɛ bila pewu a ka baara kɛ sariya dɔrɔn kɔnɔna la c'est pour que n'ale filila a bɛ ɲangi a ka filili kama ni juge d'instruction filila n'a ye kojugu kɛ maa wɛrɛ tɛ wele a kojugu kɛnɛ kan ale de bɛ wele a kɛnɛ kan maa wɛrɛ tɛ wele a juge d'instruction maa wɛrɛ tɛ wele a ka fili sira kan ale de bɛ wele a fili sira kan parce que ni maa tɛ se ka kuma e fɛ i ka kojugu fana i bɛ jɔ o kɔrɔ dɛ donc maa tɛ se ka kuma a fɛ donc a bɛ diya ale de y'a don a bɛ datugu kaso la kow taabolo fɛ dossier gɛlɛya fɛ kuma minnu bɛ ka fɔ soupçon minnu b'i kan olu fɛ a bɛ datugu kaso la n'a y'i datugu kaso la sɛgɛsɛgɛli bɛ dayɛlɛ o de la sisan ni sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛna juge d'instruction bɛ sariya ko juge d'instruction il est saisi des faits et non des personnes ça veut dire que kɛwale jugu mun sera ale ma k'a fɔ ko karisa bɛnna ko bɛn kɛra karisa kan karisa bɛnna kan o tɛ dɛ bɛn kɛra karisa kan kafoɲɔgɔnya sira fɛ a fɔra ko juge ka sɛgɛsɛgɛli kɛ o de kan mun nana d'a ma k'o bɛnna kan hali n'o tɛ ko maa minnu bɛnna kan k'a k'olu ɲini donc a bɛ sɔrɔ ka sɛgɛsɛgɛli daminɛ sisan a fɔra ko mun bɛnna kan o il est instruit à charge et à décharge ça veut dire a fɔra mun bɛnna kan ale juge d'instruction ka baara tɛ dɔrɔn ka taa sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a fɔ ko karisa de bɛnna kan dɛ
mais ni mɔgɔ a fɔra ko mɔgɔ min bɛnna kan n'o fana ko Burama b'a kalama k'a fɔ ko ne ma bɛn karisa kan parce que ni Burama tun bɛ ɲɔgɔn fɛ nin heure la wajibiya dɔ juge d'instruction ma i ka Burama wele ka Burama ɲininka parce que Burama ɲininkali bɛ se k'a to mɔgɔ min b'i bolo kaso la k'o innocenter k'a yira k'a fɔ o ma foyi kɛ k'i ka taa ɲɛɲini fan wɛrɛ fɛ mais n'e ma Burama lamɛn dun c'est que i b'a tigi contrôle la i tɛ fɛ ka a yira k'a fɔ a fɛnɛ tɛ sariya bange tiɲɛ bange voilà parce que i ka baara ye ka tiɲɛ de ɲini ka tiɲɛ bange wajibiya la mɔgɔ mun nɔ minɛnen don a bɛ se ka kɛ o tɛ kojugu kɛbaa ye mais kojugu kɛbaa bɛ se ka yɔrɔ wɛrɛ a bɛ se ka kɛ fɛnɛ mɔgɔ mun nɔ minɛnen don a kelen m'a kɛ n'a kelen m'a kɛ ani jɔn de y'a kɛ juge d'instruction de b'o tigi ɲini k'o dɔn ou bien a y'a kɛ ni jɔn ka dɛmɛ ye juge d'instruction de b'o ɲini k'o dɔn dɔw bɛ se ka kɛ a bɛ bɛn muso kan mais i b'a sɔrɔ a yɛrɛ ma taa muso wele a b'a fɔ a terikɛ dɔ ma taa muso in wele ka na n'a nana ne bɛna bɛn a kan terikɛ ma jɛ muso fɛ dɛ terikɛ taara muso wele ka na malgré que a b'a dɔn k'a fɔ n'a nana di a terikɛ dɔ in ma k'o bɛ bɛn a kan a taara a wele ka na jɔn y'a dɛmɛ a terikɛ m'a dɛmɛ o fana bɛ minɛ ka fara minɛnen kan o bɛ se ka taa kaso la o bɛ taa kaso la ka fara o kan o bɛ taa kaso la ka fara o kan hali maa mun b'a dɔn k'a fɔ ko n jɔn an ka so sigi karisa ma e b'a dɔn k'a fɔ a tɛna ko ɲɛnama k'i ka so kɔnɔ a bɛna bɛn waliden de kan i ka so kɔnɔ i y'i ka so d'a ma tiɲɛ complice i y'a dɛmɛ a ka kojugu kɛ b'a la parce que kojugu kɛ la parce que n'e ma so in d'a ma a tɛ se ka bɛn a kan donc o hukumu kɔnɔna e fana bɛ minɛ ka fara kojugu kɛ b'a kan a m'a fɔ ma ko complicité donc complice auteur o a complice o juge d'instruction sariya ko fɛn o fɛn de bɛ yen n'a bɛ se ka kɛ ka tiɲɛ bange ko juge d'instruction k'a kɛ o de y'a to ala an bɛ se ka wuli ka taa mɔgɔw ka so ka taa sɛgɛsɛgɛli boloda an bɛ se ka experts wele k'u ɲininka parce que viol ni pédophile la i tɛ se ka i kelen juge d'instruction kelen tɛ se ka baara kɛ ka ban parce que ne tɛ dɔgɔtɔrɔ ye mais sariya bɛ yamaruya n ka dɔgɔtɔrɔ wele ka den in bila dɔgɔtɔrɔ fɛ yen dɔgɔtɔrɔ a fɔra ko bin kɛra nin kan e k'a sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ dɔgɔtɔrɔ fana b'a sɛgɛsɛgɛ la parce que aw kana ɲinɛ k'a fɔ dɔw fana b'a fɔ ko bin kɛra ka sɔrɔ bin ma k'a kan mais juge d'instruction t'o dɔn jɔn de b'a dɔn dɔgɔtɔrɔ tɛ n bɛ papier ci dɔgɔtɔrɔ ma ko karisa analyser k'a lajɛ ni bin kɛra kan karisa bɛ papier o dɔgɔtɔrɔ papier ci ne ma o la k'a fɔ bin kɛra kan ou bien bin ma k'a kan donc sɛgɛsɛgɛli ye o kow de ye i b'a bɛɛ de ɲɛɲini k'a bɛɛ ɲini k'a bɛɛ dɔn n'i y'a bɛɛ ɲini k'a bɛɛ dɔn waati min na n'i tilala pewu k'a fɔ nin y'a kɛ o nin m'a kɛ jɔn de y'a kɛ n'i tilala pewu de papier ci i bɛ dossier in ta k'a ci procureur ma procureur bɛ sɔrɔ k'a lajɛ est-ce que sara sɔsɔ bɛ yen est-ce que sara sɔsɔ tɛ yen karisa y'a kɛ wa karisa ma kɛ wa ni procureur y'o ɲini k'o dɔn waati min na procureur bɛ sɔrɔ ka papier lasegin e ma procureur bɛ décision mun ta an b'a fɔ réquisitoire définitif a b'o ta k'o ci juge d'instruction ma k'a fɔ ne hakilina ne procureur ye ne mun bɛ yan faso tɔgɔ la ne ka hakilina de ye nin ye donc o mana ci juge d'instruction ma sariya ko juge d'instruction diyagoyalen tɛ ka sɔn procureur ka kuma fana ma donc ale de fana juge d'instruction fana b'a lajɛ sisan est ce que nin ye nin kɛ est ce que a m'a kɛ est ce que ko in kɛra wa est ce que ko in ma kɛ wa est ce que nin y'a kɛ parce que ale ye taa min kɛ sɛgɛsɛgɛli la procureur m'o k'a la procureur m'o k'a la donc décision laban b'ale de bolo a bɛ sɔrɔ k'a fɔ a y'a kɛ ou bien a m'a kɛ n'a yirala k'a fɔ a ma kɛ mun taara kaso la o bɛ bila ka bɔ kaso la non lié à suivre juge d'instruction ta o ye non lié à suivre an y'a yira ko a fɔra ko karisa ye nin kɛ mais an y'a sɛgɛsɛgɛ k'a ye k'a fɔ a m'a kɛ donc an y'a nɔ bila o ye non lié o ye non lié o fɛn de bɛ wele ko non lié non lié o b'a yira k'a fɔ a ma kɛ nin ma kɛ ou bien fɛn in yɛrɛ ma kɛ parce que o fila bɛ yen dɛ karisa ma kɛ o y'a sɔrɔ fɛn kɛlen don mais mun y'a kɛ o ma ye donc a fɔra ko mun y'a kɛ ne nkalon dɔ la k'a fɔ o y'a kɛ juge b'a fɔ ko nin ma kɛ donc wala dossier bɛ taa classé ni charge kura nana ye k'a fɔ a fɔra ko nin ma kɛ o tiɲɛ mais an ye mɔgɔ wɛrɛ sɔrɔ mun y'a kɛ dɛ sariya bɛ yamaruya de o dossier kelen bɛ wuli tugun a fɔra ko mun y'a kɛ k'o minɛ fɛnɛ bon n'a nana ye k'a fɔ k'a y'a kɛ dun viol de don a tɛ kirite k'an fɛ yan an da tun bɛna se o yɔrɔ de ma sisan voilà n'a kɛra a yira ko a y'a kɛ parce que an b'a lamɛn an ka whatsapp numéro an b'a dayɛlɛ maaw ye u bɛ kamanagan kuma sugu bɛɛ f'a ɲɛna don dɔ i bɛ bɔ ko dɔw kalama hali k'i da ka sunɔgɔ a bɛ gɛlɛya i yɛrɛ ma mais aw ka baara don a bɛ lakali aw ɲɛna su ni tile an mun da n'a bɛ lakali an ɲɛna telefɔni siraw fɛ an bɛ kamanagan k'a daminɛna Bamakɔ ko ne yɛrɛ ma kiri Bamakɔ k'a daminɛna Sikaso yan misali la k'a daminɛna Sikaso yan ko ne yɛrɛ ma kiri Sikaso koyi mais ko ye ne bila ka taa Bamakɔ misali la munna aw Sikasokaw tɛ se k'a kiri yan fo a b'a bila ka taa Bamakɔ dossier bɛ Bamakɔ la sɔrɔ cogo di ok o kuma diyara n ye kosɛbɛ parce que kuma in daminɛ la n y'a f'i ɲɛna n ko ni n da don a la k'a walawala n'a kɛlɛ bɛ mɔgɔ min kɔrɔ a b'a dabila waati joli yɛrɛ bɛ juge d'instruction bolo fɔlɔ ka i ka dossier sɛgɛsɛgɛ k'a ban fɔlɔ
kaso ibe kaso kono de ne be se ka fo ko san saba de b'a bolo san saba be ji d'instruction bolo ne bolo Sikaso yan fɔlɔ e mɔgɔ mun n'a fɔra k'e bengani kɛ a kɛra tiɲɛ a ma kɛ tiɲɛ o san saba bɛ n bolo ka sɛgɛsɛgɛli k'i kan ne ko san saba bɛ n bolo parce que sariya ko mandat ye san 1 ye ni mandat ye san 1 k'a bɛ se ka renouveler siɲɛ 2 o ye san saba o tɛ san saba ya donc o de y'a to ne b'a fɔ ko san saba bɛ n bolo ka se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ mais hali ne bɛ se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ tile 15 k'a ban ou bien kalo 1 k'a ban o kɔrɔ tɛ ko diyagoya n k'i to kaso la fo san saba in ka dafa mais ne ma se ka n ka jaabiw sɔrɔ sariya kɔni ye yamaruya n bɛ se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ san saba kɔnɔ est ce que i y'o yɔrɔ faamu maintenant n'a sɛgɛsɛgɛli nana ban sisan k'a ye k'a fɔ i y'a kɛ ne bɛ n ka décision de ta n bɛ ordonnance définitive de ta ordonnance définitive ni an b'a renvoyer ka taa procureur général de ma cour d'appel procureur général misali la Sikaso fɛ yan sa Bamakɔ Sikaso parce que Sikaso tɛ se ka nin kiiri fasugu kɛ kiiri o kiiri n'o ye kirimu ye an ye kirimu kɔrɔfɔ y'a fɔ donc fɛn o fɛn n'o ye kirimu ye a tɛ kiiri Sikaso Sikasokaw tɛ se k'u da don a kiiri la sɛgɛsɛgɛli bɔlen kɔ a kɔfɛ an tɛ se k'an da don a la wa Ala ka far'i kan dɛ n'a yɛrɛ la k'a fɔ i y'a kɛ i bɛ se ka taa dɛ i bɛ to kaso kɔnɔ yan papier bɛ taa Sikaso papier bɛ taa Bamakɔ ni papier taara Bamakɔ a bɛ taa procureur général fɛ yen cour d'appel la chambre dɔ bɛ yen nɔ mun chambre bɛ en juge d'instruction ka dossier de baara an minnu bɛ baara k'an sigiyɔrɔ la an b'a bila ka taa procureur général fɛ yen procureur général b'a bila ka taa o chambre d'accusation na chambre d'accusation bɛ deuxième niveau d'instruction kɛ sɛgɛsɛgɛli kun filanan olu de b'o kɛ tugun u tɛ mɔgɔ wele k'u ɲininka dɛ mais an ye baara minnu kɛ yan u b'olu sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ est ce que an ye sariya fɔ an ye dalilu mun di ko karisa y'a kɛ est ce que sariya dalilu don olu b'o instruction filanan kɛ o bɛɛ la i bɛ kaso kɔnɔ n'u tilal'o la waati min na olu fana y'a ye k'a fɔ ko non karisa y'a kɛ de o bɛ sɔrɔ k'i bila ka taa assise la. donc i bɛ bɔ Sikaso yan nɔ. awɔ i bɛ taa Bamakɔ. i bɛ taa Bamakɔ i bɛ taa kiiri Bamakɔ ni dun taara kiiri Bamakɔ gɛlɛya bɛ ɲɛ yen dɛ. han. parce que a ɲangata ka bon kiiri mu ɲangata ka bon n'a bɛɛ lajɛlen ye. monsieur le président. oui e da sera a ma sisan. awɔ. k'a fɔ ko n'a sera Bamakɔ ko kojuguba bɛ ɲɛ yen. kojugu bɛ yen a ye maaw lasira dɛ. nin ko ŋaniya bɛ maa mun kɔnɔ. ɔ Bamakɔ kojuguba bɛ ɲɛ yen. n'an ka waati banna n bolo ka ban. awɔ. donc n'a sera yen o ye aw senbɔlen y'a ko la sa kɛ. o y'an senbɔlen a la. e jara min bɛ Sikaso misali la n'a sɔrɔ e kɛra sababu ye ka mɔgɔ bila ka taa Bamakɔ e tɛ se ka fɛn ɲɛnabɔ Bamakɔ bilen o senbɔlen a la. ne ta banna pewu a tɛ kunna an ka da don a la. ne faamuna. a ka di anw ye ɲininkali camanba bɛ ne kɔnɔ. awɔ. minnu bɛ k'an lajɛ a caman bɛ yen nɔ bi u t'a fɛ an ka nin yɛrɛ dabila. tiɲɛ don. parce que u b'a dɔn ɲininkali min bɛ ne kɔnɔ a b'u nafa. o ye tiɲɛ. mais waati min dira an ma télé ɲɛmɔgɔyaso fɛ. awɔ. waati banna. inchallah. kabi jɛmukan kuncɛ. e bɛ ladilikan jumɛn lase jamanadenw ma. a fɔ aw yɛrɛ ko a ka sariya kumakan na ko les justiciables. walasa ni ɲɔgɔnna ko bɛɛ k'i yɛrɛ ressaisi. bɛɛ k'i yɛrɛ minɛ nin ko la. min bɛ kɛ sababu ye caman na bɔ sariya sɔsɔ kojuguba ninnu. n'Ala sɔnna. o diyara n ye n bɛ kumakan kelen de fɔ an ka sariya ɲini an k'a dɔn n b'a dɔn tiɲɛ tɛ mɔgɔ tɛ sariya inventé a sɛbɛnnen de don a ɲini i k'a kalan i k'a dɔn n'i y'a ɲini i k'a kalan i k'a dɔn ne bɛ maliyɛn dɔn cogo min na ni maliyɛn ye sariya dɔn o cogoya la sariya sɔrɔ t'i ye Mali kɔnɔ n b'a ɲini maliyɛnw fɛ an bɛɛ ka sariya ɲini k'a dɔn n'an y'a ɲini k'a dɔn latigɛ an tɛ bɛn a fili kɔnɔ parce que kuma daminɛ i y'a fɔ n'i bɛnna a fili kɔnɔ an t'i to fili ye dɛ. ko ye ne kun t'a dɔn k'aw t'i to ye dɛ. an t'i to ye dɛ donc an k'a ɲini k'a dɔn an kana an sigi an ka so k'an b'a dɔn an k'a ɲini k'a dɔn n b'o ladilikan de lase jamana ma. a faamuna. dɔwɛrɛ ka di n ye fɛnɛ n ye ɲangata minnu fɔ ko ɲangata jumɛnw b'a kɔnɔ an ka se k'o kuma kɛ don la. ni Ala sɔnna. an k'o kuma kɛ don la o bɛ diya n ye kosɛbɛ. inchallah. ni faamuna. monsieur le président an b'i fo k'i waleɲuman dɔn. diyara n ye. i jara. nba. sariya bulon jamukan lajɛbagaw Serifula Jabaramuso kan nin kuma in na an b'a fɔ an bɛ Sikaso yan u ka baarakɛminɛ code pénal code de procédure pénale a ko a da sera minnu ma ko sariya sɔsɔ walejugu ninnu ni binna minɛn kɔnɔ k'a gɛn k'a jɔ i la k'a fɔ ko tiɲɛ don i b'i yɛrɛ bɔ a ko la tuma min na o y'a sɔrɔ diɲɛlatigɛ caman taara k'i to fɛn min kaso b'a daminɛ san 5 la ka yɛlɛ fo ka taa se si kaso ma Ala k'an kisi a ma
n'a kɛli bɛ min kɔnɔ ala ka a kɛli bɔ a kɔnɔ ala ka hakilina ɲuman di bɛɛ ma jɔyɔrɔ min bɛ anw na Serifula teleso la n'o ye jamukan sariya bulon ye o de ye nin ye ka ninnu ta maa minnu bolo b'a la k'a ɲɛfɔ a ɲɛfɔcogo la nin ka fisa e min t'a dɔn e kana fɔ ja ne kun tɛ nin dɔn ko y'a sɔrɔ c'est trop tard o kɔni a cogo t'o la bilen e b'a dɔn sa e t'a dɔn a bere bɛ ci i kan n'an y'a dɔn nin cogo in na o y'an bɛɛ kɛlen sara dɔnbaga ye an ka laɲini ne ne don nin kɛnɛ kan n'an sigira ni faso joli sera fasugu kan a bɛ kɛ wajibi ye an k'an fa n'an karamɔgɔ fo a Seydi Seru Usumani Madani Hayidara ni hamina b'a la bi o de ye sariya ka boli a ɲɛ kan mais a ka fɔ maaw ɲɛna maaw ka kunnafoni o de kama bi an ka nin jamukan bɛ an ka teleso la Serifula TV la ani an ka rajoso la La Voix du Citoyen Kalabankɔrɔ a de kɛ nin o la waati wɛrɛ an na monsieur le juge an na segin ka na Sikaso yan ni ala sɔnna nka sani o cɛ anw ka nali cɛ n'a kɛra sababu ye ka na Bamakɔ aw bɛ plateau décor dɔ Bamakɔ ye n'an bɛ Bamakɔ kɔnɔ n'an tɛ aw b'o dɔn an na segin ka na Serifula teleso la an n'a ta kuma in bilara yɔrɔ min na a ka se k'o tɔ dafa n'o kɛra nalima la k'a fɔ faamaya caman na sɔrɔ ko in kɔnɔ laɲini ye nin ye WhatsApp numéro ale bɛ aw ka bila kan sanga ni waati Sikaso kɔnɔ yan an bɛ bɛɛ fo gouverneur an ka foli bɛ s'a ma min ye justice baarakɛlaw ye le président du tribunal et le procureur de la République an b'u bɛɛ fo k'u bɛɛ waleɲuman dɔn ka tila ka fara greffier en chef n'a ka jama kan ninnu bɛɛ lajɛlen ye kolutigiw ye de an b'a ɲini ala fɛ ka sigi ala ka caman yira na ni mun ye aw garisɛgɛ ye bi ne b'a fɔ don wɛrɛ ne ni aw an na ɲɔgɔn sɔrɔ ni jamukan kan a k'an bɛ o la salamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuh